Ambe aufu ka wale nyumandon ka foye kwa bisimila Sherifla TV bamananga kunafuni keneka mimi wala lige awye malikunga ani jen fa wore kunga mba fo nguni nye akumasile bakuruba kunafuni ye fly yerema horonya soroli mali jamana fe nyinanye asambiduru ani sangonondo de ye kabeni 22 septembre ye anyanya numbulu dara mali fandana ni bela jelela la dafene do mali jamana nyema Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tashi blakene minjome mali jamana kono monument de la dépendance abisi ninga minyi tashi blaye koke ofenekera alibi au 22 septembre kele kadra kono mali jamana nyema sera surasi ya daga yoro la katika ufe hani surasi ujera ka 22 septembre nyana ya nyomve ni défilé baye bamananga kuna foni na maboye nunu ne meno ni dawbina do ni nyonje ka upese au dangana Samba kele keme konondo ani biworo samba fla ani tani ngonondo sambiduru ani sangonondo mali jamana yo soro yerema horonyala 22 septembre anyana mayara mali fandan nani bela jelila ode kadra kono ladado sanwosa mali jamana nyema Elhaji Ibrahim Boubacar Keita yoro minjo me ko keta shibla yoro ye kanyeshi yerema horonya soro lima monument de l'indépendance abisi katashi black kenesigi singa o kena kera kabeni dimashi septembre kalot le mukani lainye minye mabachamanye olukume akene ka kerengerene nyana dinamba umino me anga jamana kono nube la sigide nyala uka jamana tokola mali jamana kono olukume kene ka kafara ministry chamanga mami nye bara nunu Nigeria Amadou Camara do Sherifla TV jabarani tokola Negenyo kononto watu jamana nyamo Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bisimilara monument de l'indépendance la ni finitigilakaw no ye fanfare national olu ka folisenw ye a ka sɔrɔ k'a ka dantigɛliw kɛ mais septembre mi ye malien bɛ b'a dɔn an b'a kɔnɔ san o san an ka seliba don ni ala ta bɔra yen ale de b'an bolo an ka yɛrɛma hɔrɔnya don o ye donba ye dɛ mali tɛ jɔnya dɔn ni ala ye min latigɛ a b'o latigɛ sinon jɔnya juru an tun b'an ka don a kɔnɔ an ye mara kɛ mais an tɛ mara dɛ no ala y'o nɔgɔya an ye président Modibo Keita y'a fɔ don min na k'a fɔ an ta kɛra an yɛrɛ ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya hokumu kɔnɔna na ni ɲinanta y'a san 59 ye jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita lada do a bolo san o san 22 septembre hokumu kɔnɔna na a bɛna tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu binna yaasa mali bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ hɛrɛ bi hɛrɛ mali bɛ kɛra yɛrɛ ta ye an kɛra an yɛrɛ ta ye o ye koba de ye donc n b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ bi ka kɛ don ɲumanba ye gɛlɛya minnu b'an kan don o don bi ka tanga ala ka bi tanga foyi kana an ka sɔrɔsi sɔrɔ bi foyi kana an densi sɔrɔ bi an b'o ɲini ala subhanahu wa taala fɛ a se b'a ye a ka nɔgɔya n ye a ka hinɛ an na n b'o fɔ tuma dɔ a ka hinɛ an na an ka kawale tɛ dɛ mais minnu tɛmɛna n'u ma tiɲɛ minnu bɛ yan n'u ta tiɲɛ bi ni silamɛ lakikaw don olu kama a ka hinɛ jamana in na k'a fɔ maliyɛn bɛɛ n bɛ yɔrɔ min na nin ye n jɔlen bɛ yɔrɔ min na nin ye nin place in kan yan hakili bɛ bɛɛ la an fa minnu taara ala ka u dayɔrɔ suma ala ka hinɛ u la u ye faso kunkɔrɔta u ye faso bonya u ye jamana in kunnawolo ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni ala si kɔnɔ an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ n b'o ɲini ala fɛ ani fana samiya in ala k'a tɔ nɔgɔya an ye ka ji ɲuman d'an ma a kana ji d'an ma min bɛ tiɲɛni kɛ ji nafa b'an ye dɛ nka a kana ji baralen bila an na ji giriman bila an na min bɛ tiɲɛni kɛ ka ɲini fana ala k'an dɛmɛ an ka maa minnu banana jamana lakanani na ala k'u nɔgɔya ala k'u segin u yɛrɛ ma ka farijagabɔ ye minnu ta yan na u bɛ yɔrɔ min na k'u dayɔrɔ suma ala ka yen fisaya u ma n'o ye n bɛ dubabu de kɛ bi maliyɛn bɛɛ ye tile nin ala ka kɛ tile duman ye k'a kɛ fɛtiba ye an bɛ taa Kati fɛn o fɛn bɛ taa Kati ala ka bɛn ɲɛ
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana ni ɲinaya san 59 ye a k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o waati ye waati kɛrɛnkɛrɛnnin ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo min jamana ɲɛmɔgɔ a y'i sinsin a kan kosɛbɛ a ka kɔrɔfɔw senfɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ko jamana ba don wa malidenw a ye wele lase bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to Mali jamana a bɛ dingɛ min kɔnɔ jango a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ nisɔndiyalen foli ni barikada ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma olu mun cɛ sirilen don su ni tile yaasa lakana bɛ se ka sabati malidenw ani Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. Kɛnɛ in kan Amadu Kamara ye dakuruɲɛ fila sɔrɔ ka bɔ maa ɲɛmaa dɔw fɛnɛ yɔrɔ minnu y'u ka nisɔndiyaw jira ani laɲiniw minnu bɛ u la ka ɲɛsin Mali mɔ don nataw la welekan min ɲɛsinnen don malidenw mɔ ka bɔ u yɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛma dawudu fɛ. Bidon in bɛ hakili jigin min na o ye de k'a fɔ an bɛnkɛw n'an faw n'an baw n'an terimuso minnu ye u ni bila wala an ka se ka bidon ye olu y'a damina kabiri gale ntɛ kabiri ma wolo donc u ye baara damina kabiri tuma donc n'i y'anw sigilen bɛ bi a suma la olu de kun bɛ tile la donc o bɛ hakili jigin o de kɔ. San 59 an ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta o ye koba de ye Mali kɔnɔ nin bɛ ka yira ko an y'a dɔn an danbe ye min ye ka fɔ ko mɔgɔw ka bɔ an kunna an yɛrɛ ka se k'an yɛrɛ ta san 59 kɔfɛ n'an y'an kɔfilɛ k'a ye an ye min kɛ ani min b'an ɲɛ an kan ka se ka min fɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn minɛ kɛlɛ ni bɛnbaliya min bɛ o bɛ hali du kɔnɔ o bɛ kɛ o k'a bila an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛɛ ka ɲɛsin yɔrɔ kelen ma an ka Mali kɛ Mali bɛ k'a kɛ Mali kɛ Maliba ye nin ɲɔgɔnna hakɛ nin kɔfɛ an ka se k'a fɔ Mali ye Maliba ye. Nin don barikama nin na an bɛ hakililajigi kɛ an faw minnu wulila k'u jɔ k'a fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko fo an k'o ta u ye Modibo Keyita ani a jɛɲɔgɔnw ye mais an bɛ foli bila fɛnɛ farafinna fama tɔw ma ka da kan n'i y'a ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta i bɛ taa sɔrɔ farafinna bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ma ko panafricanisme donc bi ye don barikama de ye hali bi ala ka kɛ bi ka kɛ don ye don bɛ se ka kɛ sababu ye ka maliyɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ jamana kelen ani hakilina kelen. 22 septembre an b'a san 59 de la minnu ye a baara kɛ n'o ye Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw ye u wulila k'u jɔ pour que ka Mali danbe segin a ma u wulila k'u jɔ pour que ka maliyɛnw ka hɔrɔnya segin o ma u wulila k'u jɔ pour que maliyɛnw bɛ se ka k'u yɛrɛ ta ye cogo min na donc an b'o don de la bi san 59 après caman kɛra caman tora san 59 après gɛlɛya caman b'an kan bi gɛlɛya minnu b'an kan bi an ko sigilen tɛ ni minnu ye kunun o ye mun ye o ye terrorisme kɛlɛli gɛlɛya ye o ye mun ye o ye minnu b'a fɛ k'an ka jamana segin a sen sabara kɔnɔ o de la jateminɛw kɛra k'a fɔ Mali tun ye min ye kunun n'an kun ye jamana n'an kun ye ba kelen fa kelen ye ni siya kɛlɛ ma deli ka y'anw fɛ yen nɔ siya kɛlɛ tɛna ye anw fɛ yen nɔ sabula anw de ye furu ɲɔgɔn ye anw de ye balimaw ye anw de ye sigiɲɔgɔnw ye donc dɔw de y'a se k'o gɛlɛya da ɲɔgɔn cɛ o la an b'a ɲini Ala fɛ jamanakuntigi ka yamaruya hakilina ɲuman kɔnɔna na an ka se ka na ni bɛɛ ye o de senfɛ jɛkulu bilala en place n'an b'a fɔ ma triumvirat ne ma belebeleba saba taara pour que maliyɛnw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ maliyɛnw ka se ka kuma mun de la nin y'an sɔrɔ an bɛ se ka hakilina jumɛn kɛ an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo min na ani baara fana kɛra an ka armée fana bɛ se ka segin an ka armée bɛ se ka labɛn cogo min na pour que a bɛ se k'a ka baara kɛ donc an b'o fana baara la donc an bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ foli kɛ Ala ye ɲinata yira na Ala ka san wɛrɛ ta yira na minnu man kɛnɛ Ala k'u ka bana nɔgɔya an bɛ samiya laban de la Ala ka samiya ɲɛ. Bɔkɛlen monument de l'indépendance la se kɛra Katikaw fɛ sɔrɔsiya dagayɔrɔ bi Mali jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani a taamaɲɔgɔn u ni sɔrɔsiw jɛra ka min ye 22 septembre ye ka ɲɛnamaya ni défilé ye min ngɛnɛ ka munumunu zaliw kɛra ka laban ka minɛnw fɛnɛ jira minnu ni olu bi don Bamajan kɛlɛliw dafɛ ani Mali jamana lakanani an ka taamaden u nɔfɛ ni o ye Amadu Kamara ye a ka sɔrɔli an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ.
septembre kalo tile 22 san 1960 ale ye donba ye Mali jamana bolo ani maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen baw an ka jamana ale y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o san kofɔlen na wa waati don maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bi tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bina yasa yɛrɛma hɔrɔnya bi sɔrɔ cogo min na min jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma ɲin'a kɔ a ka laseliw la a y'a yira maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na bɛɛ k'i hakili to nin don kofɔlen na ni ka tila k'a ta ka don ba la ka sɔrɔ k'a ka bonya a n'a ka karama k'o kuraya ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma alsa ka bismillahir rahmanir rahim ka barka da Allah subhanahu wa ta'ala mu daga babe ka barka da Allah subhanahu wa ta'ala aye birana mas asebale li ala kan kuranja san wele 22 septembre an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ maa ye mun ye an ka san yɛlɛma armée bɛ fɛn kuraw yira an na a bɛ fɛɛrɛ kuraw yira an na a bɛ fɛɛrɛ kuraw bɔ mun bɛ sɔrɔsiw lakani min b'a to u ka baara bɛ ɲɛ u bolo barika bɛ don a la ka se d'u ma o de ye ne ka miiri ye su ni tile cogo min na jamana ye min kalifa u ma baara min kalifa u ma u ka se k'a kɛ an denw ka segin an ma k'a sɔrɔ fɛn t'u la Ala subhanahu wa ta'ala b'a dɔn o de bɛ n dusu la a bɛ ŋaniya dɔn a b'a dɔn bɛ baara min fana na o de la n nana bi défilé ni a ɲɛna a y'a ye blindé kura min fana nana Marodeur de an b'a kɔnɔ a bɛ sisan ni san bɔ gɛlɛya dɔw tun donna a la Ala y'a nɔgɔya a nana fɛn do a bɛ u ka baara nɔgɔya kosɛbɛ parce que bɔn minnu ni an ka mobili bɛ pan a bɛ an ka mobili ci an ka an denw faga o tɛ se ka foyi kɛ nin na inshallah. jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka dantigɛliw senfɛ a kɛlen kɔ ka foli ni barikada ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma u ka nin défilé in senfɛ a tilara ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i hakili to a la k'a fɔ ko jamana finitigilakaw minnu cɛsirilen don su ni tile jango malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na ko bɛɛ k'u dɛmɛ u ka baara la n'o ye lakana sabatiliko ɲuman ye Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔsiw fo Mali sɔrɔsi bɛɛ ka taa abdesibu la ka taa généraux la u bɛ baara la dɛ sanjikɔrɔ wɔsi don an kana kɛ fitiriwalew ma dɛ olu bɛ tile la u bɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ u bɛ buntenniw ni saw cɛ la pour que anw ka sunɔgɔ o ye koba de ye an ka miiriw la dɛ kow bɛ ko la an kana fɔ an kana kɛ an ka miiri an kana miiri dɔw la an ka miiri olu la nata dɔrɔn kana an bila kow la fanga nata kana an bila kow la an ka siran ala ɲɛ an ka kɛ jamana in fɛ an ka hinɛ an denw na donc bi fɛti ni a ɲɛna halisa ala k'a tɔ bɛ ɲɛ an kana jugu sɔrɔ ka bɔ Mali fan si fɛn bɛ yen ala ko nɔgɔya an ye a se b'a ye a ko k'an ye bi an bɛ ka place d'arme jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bɔra sisan ka Mali finitigilakaw k'u ka défilé lajɛ défilé min ni a y'a bila bɛn kelenya bolodi ɲɔgɔnma minɛn kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ jamanakuntigi a ka kɔrɔfɔ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko a ka danaya a y'a kɔrɔya ka da Mali finitigilakaw kan bawo a ko depuis ale nana fanga la a ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma bi bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ militaires u ka bi défilé la a kɛra wasaba ye bari mɔgɔw y'a ye k'a fɔ finitigilaka ninnu u cɛsiri ani wulikajɔ min b'u bolo yaasa Mali a kunuma tun bɛ cogo min na yaasa a ka kɛ ten nɔ bi défilé in san 59 Mali a y'o sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ bi défilé a kɛra fɛnba ye bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara jamana ɲɛmɔgɔ ka fara gouvernement mɔgɔw sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka ti yan bi a kɛra koba ye an b'a ɲini Ala fɛ san 59 nata wɛrɛ Ala k'o yira maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o k'a sɔrɔ Mali an bɛ degun min na o y'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ɲinɛlen kɔ Ala ka Mali suma Ala ka malidenw Ala k'an bɛn kelen ma k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ Amina yarabi Amadou Kamara kati surasiya dagayɔrɔ la ka bɛn ni dimanche septembre kalo tile 22 in ye o kelen fɛnɛ kun don Ngabakɔrɔ droit ni o bɛ kati cercle la
sigida ɲɛmayaso ni o ye mɛri ye a ye nisɔndiya kɛnɛw boloda ye ka sanga ni yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sangumɛ ɲɛɲaniw ye ani a dɛmɛba ni o ye commission d'organisation ye jɛkulu min sigira sen kan ka ɲɛsin yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ɲɛɲaniw labɛnni mɔ min ye gabakɔrɔ droit denw ye sigida ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw mɔɔ bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ monsieur le maire dafɛ Kafunɛ Bacili ale kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la. Ni nisɔndiya ni toloni yɛlɛ kɔnɔna de ye min sen fɛ défilé belebele bolodara ani seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fana nana u bila u fila n'u dɛbɛw la walasa nabagaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ an ka kɔrɔlenw n'u ma cogo min ka hakili jigin kɛ an ka laadaw n'an ka taabolo kɔrɔw la Ngabakɔrɔ commune rurale kadenw u ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san 59nan ɲaɲali kɛnɛ sigi sen kan k'a ɲɛnamaya ni ɲɛnamaya cogo cɛɲi de la kɛnɛ ye min n'a sigilen filɛ nin ye sen kan Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san kunbɛ ɲaɲali kadara kɔnɔ a hakilina ɲuman bɔra 22 septembre labanikɛ jɛkulu min ni o sigilen do sen kan Ngabakɔrɔ droit commune rurale kɔnɔ u bilasirala ani k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya Ngabakɔrɔ droit commune rurale ɲɛmayaso de fɛ ka bɔ Kati cercle kɔnɔ. Bon an bɛ Mali ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ de la parce que Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1000 ani san 960 donc o 22 septembre kalo la donc maintenant san o san maliden bɛɛ n'a don sera ɲɛnajɛ de don maliden bɛɛ ka kan k'i ka yɛlɛma hɔrɔnya yira don donc o de y'a to an ka commune fana n'o ye Ngabakɔrɔ ye donc an fana b'a fêter kɛ parce que bamananw ko cɛ bɔ dan ye yɛrɛ bɔ ye donc ni mɔgɔ n'i yɛrɛ dɔn i ka kan ka fɛn fɛn kɛ i b'o dɔn donc min an ka faso ka kunnawolo ye donc an fana b'o de baara kɛ donc o de sewa bɛ ne na depuis an ka maire nana vraiment an ka commune an bɛ se ka ko bi tabarikala parce que a n'a ni bi cɛ fɛn caman kɛra parce que a l'a da dɔgɔtɔrɔso ma a sera ka na ni ambulance ye a l'a da jiko ma jiko fana sera ka so a l'a da gidɔrɔn min filɛ nin ale tile fana ni gidɔrɔn de dara tiɲɛ ka di Ala depuis an nana an ka commune an bɛ se ka ko yiriwa bɛ ka na an ka commune kɔnɔna na. Ngabakɔrɔ droit commune rurale sigida ɲɛma a ka nisɔndiya ma dogo kɛnɛ in kɔnɔ a ye wale ɲuman dɔ foli bila nabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka da u ka fasoden ɲumanya kan. Nisɔndiya hakilina de don ka jama bɔlen ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ nisɔndiya ni jamana an ka jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o san yɛlɛma jama ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka jɛ ko nisɔndiya kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment nisɔndiyaba de don jama bɛɛ bɔra i bɛ miiri mɔgɔ sugu la bɛɛ bɔra commune fan bɛɛ ka na pour que an k'o ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment o nisɔndiya ka bon ne fɛ kosɛbɛ parce que denmisɛnnin jɛkulu dɔ de tun bɛ yen fɔlɔ n'olu tun b'u débrouiller 22 o 22 k'a lajɛ vraiment k'a fête in kɛ an nalen commune ɲɛmɔgɔya la 2017 vraiment an y'a ye denmisɛnnin ninnu ni bilasirali ka kan donc o la i b'a faamu dɔrɔn k'a ta 2017 ka na bila bi san o san vraiment an bɛ denmisɛnnin ninnu accompagner pour que a ka fanga sɔrɔ a jama ka bonya a ka ɲa donc an bɛ se k'a fɔ officiellement a ɲɛnamayali a san 3 ye nin ye mais ka kɔn o ɲɛ denmisɛnnin dɔw tun b'a kɛ an t'o san hakɛ dɔn yɛrɛ ka commune kɔnɔden bɛɛ fo mɔgɔ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka se yan ka na an ka nin fête kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛɛ fo ani ka duwawu don Ala ka san caman yira na ka duwawu don an ka jamana Ala k'a kɛ hɛrɛ jamana ye jamana in ka segin a segin cogo kɛrɛ la n'o ye bɛn ani karama ye Ala ka commune yiriwa ka foli kɛ mɔgɔ sera yan ka foli kɛ bɛɛ ye Ala ka san caman yira na Ala k'o kɛ Ala ka Alaya kosɔn. Miniti kelen taara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka kɛlɛ cɛfarinw ma minnu ni olu ni binna faso kumabɔtɔ walasa an danbe ani an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka segin an ma Mali jamana kɔnɔ ani minnu jɔda fana kɛra belebele ye bɛn ani kelenɲɔgɔnya ɲinini na k'a sabati an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ni seli Ala ka san wɛrɛ yira an na walasa ka se ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60nan ɲaɲali fana ɲɛnamaya. Amina yarabi an bɛ taa Sanankɔrɔba sigida la Banankɔrɔkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalanso belebele jɔra ye complexe scolaire Alpha JB Dem kalanso in min jɔra a sababu ɲuman ye Alpha JB Dem mɔden a Cheikh Mohamed Lamine Dem ye ni Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔnden don kabini sibiri septembre kalo tile 21 ye munumunu zalo kɛra kalanso belebele in kɔnɔ a denbaya kun bɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif
Sherif Ousmane Madana Haidara bolo ka fara manyema chamanga anga maminu ngumeta maina Sherif la TV jabarani tokola Sadio Sidibe naka jatala Seydou Niare yefe mizorofle Ningalanzo belebele minjora complexe solaire Alpha Djibi Dem maminga baranodu amodenge Sheikh Mohamed Lamine Demundu ni Mali Selamadine nyamoga paranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tondindu kalanzo belebele njombe kene bunyaminga tarif ladu kalabi kesu minungono no ye klasi e besaba ani saba o klambe franco arabu lycée flani nyonje ninga lycée kelen wore fene jo faransika bi kala yoromi chateau durube akono jisu ani Radio So, agence de voyage ni misiri belebele kele Musaka Bena chef wari miliyari flanyo namo mimbora ala ni a Sheikh Mohamed Lamine Demunga sababu nyuma akilna yankoni abora ala defe ala ya amiri don kono nyani ni ala fe ala yende mala seraka ninke julutala ni mo jete adugu kolo na anaflo min kera ala sisa halni abe milliard flaw dese ko na mancha parce que intu ye espère agrier len dota ka expertise ke otu ye milliard kele ni million ke me duru soro me bara chaman ke raw ko fe classe dem bi sabani saba abe 9 sur 7 bantan duru ba be kono kene inga jekulu mi nyeshine do faso de nyuma nya do ni mo bala ni bonya masigi jonja undengu ni ye faso de nyuma una association des jeunes premiers du Mali AJPM uye attestation do di bonya masigi na complexe scolaire Alpha Djibi Dem jobamo ni uye a Sheikh Mohamed Lamine Demunye kasabuke akabara bake la faso ye medayu kumbe ola Mali Selamatonga faranyonga jekulu ba au conseil islamique du Mali manyema Mali Selamadine nyama ka faranyonga jekulu ba groupement des leaders spirituels musulman du Mali manyema silamaya demeto ansaru nyajoyoro a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara mingunye kene demvaye medai blaraka buloka akata ka tengu a Sheikh Mohamed Lamine Demuna chiwara mi vene tengu na la o bunyatura a Sheikh Mohamed Maki Babulo oko tengu ala tableau d'honneur kelen vene tengu na ala wasa dona ministri nyama koro Modibo Sidibela oko tengu ala ningalanzo belebele minjole fleninye banangora ka ufe anake sababu ye ka kalango no yanga jamana kono kerengere nyana Al-Qur'ana kala groupement des leaders spirituels musulmans du Mali au Nyemogo au conseil islamique du Mali au Nyemogo ni kene ifana bonya na karma tarakadi mogoma Seyd Sherif Ousmane Madana Haidara ami dogokai ala ka ta fanga danam ka dembo khalwa la ka bo sogono ka bla dina barala dem ye sogono mai jiju goro barakela do abi barake ka ba mata noy mais ka bona ka na ka do tona ka vice-président aye groupement de leaders vice-président do ale de France Sherif Ousmane Madana Haidara kan ani mufa ani mo chama ka groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ko sigi ni kene makanga économiser mais makanga fo ni kene nga parce que ni école somile ni madrasa somile groupement ka objectif ko el islamul asil l'islam authentique islamia koromi tumanga jamana kuno ne elajbal tal futi unanai Sheikh Hamalo nananai Ahmadu nananai anga islamia fierté mi de bikunu ni o kuntora ya se on kundi tige bono titige dina lofle munu nya takuru dadon ka blongona kala onge ka walada mo sekan ka dabadu ka nashi sebe o de wole ko islam authentique o biya sam bagere aniko donc ni kaloro min jone fleni a jorani o idéologie a jorani o miriye Mali Selamatonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyema Mali Selamadine nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silamaya demeto ansaru nyajoyoro a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara ka dandigelula ayaka nisodi ajira aseli la keneka kalaba ka dimba ya fene wale nyumandoke asorola ka duga ukerengere nenge mimi se ka to baro minu mena buluda kalanzo belebele ngono uni sababa ubibe zamzami yu sorola ka bonya masigi ngerengere ne meneke ka nyeshin a Sheikh Mohamed Lamine Demumo akabuli ka joba oni chesiru la silamaya dine la pasalila ani sojara kusebe parce que ni mbonya bay ni maya ta kadima ambalma ke bara minga aru e bara yi ka kala nyoro jo école bi kalanya medarsa bi kalanya qur'ane bi durushia katla ka misri belebele jo bara wore be mashruatu chama be minum bi sena o maban folo ola bon mais ale re mo ba chama ba bolo mais ay akanu ne de ka ke visite dévoyé vraiment asarabe ala de bolo ni sojara ko jugu tel que anglais ka classe nuye ka misri an dona kono a ni sere ibi wasa
vraiment nisɔndiya min b'an na dan foyi t'a la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka baara in tɔ sabati a ɲininen don kalanden somɔgɔw bɛɛ fɛ mɔgɔ m'a fɛ i den ka kuranɛ durusi walima fɛ a ka lɔga arabukan de fɔ a ka faransɛ de fɔ a ka fila bɛɛ fɔ a bɛɛ bɛ kɛ nin kalanyɔrɔ in na yan mana an b'a ɲini kalanden somɔgɔw fɛ mɔgɔ ma hakili ye nin dɔ ye u ka n'u denw tɔgɔ sɛbɛn kalan wuli la ni Ala sɔnna. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ complexe scolaire Alpha Djibi Dème nin kalanso belebele kura min jɔlen filɛ nin ye a daw bɛ yɛlɛ ka bɛn ni ɲinan wala wuli ye dakuruɲɛ 1 octobre kalanda san 2019 kalo wɛrɛ baara sɔrɔla ka kunjɛ ni munumunu zalo ye ka baaraba kelenw daamu da. An bɛ bɔ Banankɔrɔ ka segi Bangoni Jɛngɛnɛbugu la Sirifila duba kɔnɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara ye kalanyɔrɔ dɔ baarakɛlaw ni a kalandenw bisimila kalanyɔrɔ min nɔgɔ dalen don a yɛrɛ denkɛ fɔlɔ la Ala mahinɛni a la ni o ye Mohamed El Madani Hani Haidara Fanjini ayiwa yɔrɔ min tɔgɔ dalen don a la n'o ye centre Mohamed El Madani Haidara ye a kalan karamɔgɔw ka taa se kalandenw ma u nana zamzami y'u yɔrɔ ka na u ɲɛ da a ka laban ka dugawu ɲini a fɛ janko kalankɛyɔrɔ in bɛ se ka jidi hali bi cogo min a ma ɲɛmɔgɔw ka fɔ la kalankɛyɔrɔ in ka haminako tɛ dɔwɛrɛ ye kuranna ale bɛ se ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka durusi ani silamɛya yɛrɛ ka se ka sidɔn arabukan ani anglɛkan ni faransikan olu bɛɛ lajɛlen bi kalan centre Mohamed El Madani Haidara la a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ye a ka nisɔndiya jira centre baarakɛlaw ani u dɛmɛbaaw la ka laban ka ɲini kalandenw fɛ u k'u cɛsiri hali bi kala la walasa min ye laɲiniw ye olu bɛ se ka sabati cogo min Lutu Sidibe ale tun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la dantigɛli minnu kɛra kɛnɛ kan ka jɛ ka ɲamada. An bɛ an karamɔgɔ fɛ hukumu min kɔnɔna la bi su in na o de ye dugawu ɲini hukumu ye sabula ka d'a kan ni anw ka ŋaniya la ani anw ka danaya la n'an b'a fɛ an ka fɛn min ka barika an bɛ tɛmɛ sirifuw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ fɛ mɔgɔ sɔn Ala bɛ se k'an ka kow barika o hukumu de kɔnɔna na an nana dugawu ɲini na yan an ka kalanyɔrɔ tɔgɔ la n'o de bɛ wele ko centre Mohamed El Madani Haidara bon kalanden minnu nana bi su in na ka na foli kɛ o de kun ye mɔgɔ minnu kun talen don an bolo cours de vacances la kuranɛ durusi sira kan olu b'a la ani quartier kalanden minnu bɛ bɔ quartier kɔnɔ ka na kuranɛ kalan sɔgɔmada fɛ ani ka diinɛ walandaw kalan olu b'a la ani minnu yɛrɛ fana bɛna ka na informatique kɛ an bolo olu fana b'a la arabu sira kan ani faransɛ sira kan an bɛ denmisɛnnin dɔw fana former ani anglais sira kan olu fana bɛɛ bɛ a la o jɛkulu de bɔra yan su in na siga kɔni t'a la fiyewu k'a fɔ kalanyɔrɔ in an bi mɔgɔw wele ka na sabula ka d'a kan an bi baara kɛ ni seere ye e fana tuguni an karamɔgɔ ye min fɔ an ye o de ye an kana mɔgɔw janfa an kana mɔgɔw nɛgɛ an kana mɔgɔw namara k'u ka nafolo dun cogo juguya la o la anw tɛ se ka wuli k'a fɔ ko anw bɛ kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ diinɛ tɔgɔ la ka taa fɔ ko kalanyɔrɔ bɛ kɛ k'an mago tɛ se ka don denmisɛnninw na o sira kan an kɔni bɛ min da kalanden somɔgɔw ye bɛɛ de k'i jija ka kalanyɔrɔ ɲuman ɲini i den bɛ se ka kalan ɲuman kɛ cogoya min na. Complexe scolaire Cheikh Modibo Diarra kalanso do an ka jamana kɔnɔ ani collège moderne de l'Union olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛba sigi sen kan complexe scolaire Cheikh Modibo Diarra ni collège moderne Union u ka kɛnɛ min n'u y'a sigi sen kan denmisɛn minnu jɔyɔrɔ bonyana wala kɔnɔ ka se ka bonyamasegin kɛ olu ye o baaraw kɛra hôtel de l'amitié dunanjigiso la ka bɛn ni septembre kalo tile 21 sibiri ye a denbaya kun bɛ Cheikh Modibo Diarra bolo ni ale ye dɔgɔtɔrɔ ye Mamadu Ben Sherifu Sumano ale tun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la. Cheikh Modibo Diarra tigi y'a yira k'a fɔ ni attestation di mun filɛ ka kɛ ɔkɔliden ninnu ma a kun de walasa k'u la nisɔndiya u ka baara kelenw na a ka kumaw kɔnɔna la a ye welekan bila k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ u bɛ dɛmɛ mun na école privée ye u ka caman fara o kan walasa jamana in kɔnɔ kalanden jolenw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. An bɛ yan bi c'est pour que ka denmisɛnninw encourager denmisɛnninw mun ye bagi sɔrɔ ka u somɔgɔw ɲɛna ni mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna ni autorité scolaire ɲɛna k'u la encourager pour que u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na k'a f'u ɲɛna baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔ nafa bi bi na voilà. Hakilina min bɛ n na voilà nisɔndiyalen ba dɔ bi vraiment parce que ka denmisɛnninw ye nisɔndiya b'u u ɲɛda la vraiment nous anw ye parents d'élèves ye anw minnu ye école maîtres ye vraiment foyi t'o nisɔndiya bɔ quoi voilà effectivement. Kuma laban vraiment c'est n bɛ bɛɛ fo n bɛ école maîtres fo n bɛ autorité scolaire fo donc u ka accompagnement na donc voilà mun bɛ n bolo k'a fɔ voilà merci beaucoup. Bon ne hakilina ye min ye d'abord n bɛ n ka école maîtres bɛɛ fo parce que n'an bɛ bi c'est surtout olu c'est grâce à eux si on est là donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn
et aussi minnu ma bagi sɔrɔ ɲina u kana décourager u ka essayer san wɛrɛ n bɛ n ka misiw bɛɛ fo k'an parents fo u bɛɛ lajɛlen. Kɛnɛ in yɛrɛ denfaya tun bɛ maa min bolo n'o ye Dr Cheikh Modibo Jara ye. A ye waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ école karamɔgɔ ninnu ye ka da u ka écoledenw ye jaabi ɲuman min sɔrɔ ɲinan baccalauréat la. O kɔfɛ a ye école tigi yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la. A labanna k'a ɲini écoledenw fɛ u ka caman fara u ka cɛsiriw kan ka d'a kan jamana in b'olu de bolo sini walasa u ka se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw ye u ka dɔ fara u ka kalankɛta ninnu kan. Caman kɛra nka hali bi u ka dɔ fara kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲina bague la Cheikh Modibo Jara ka écoledenw ye 100 sarala 94 ani kunkanfɛn olu de passera. Ni ɲɔgɔn kunbɛn in kun cɛra ni attestation di ye écoledenw ma minnu ye bague sɔrɔ. 22 septembre kadara kɔnɔ sikɔrɔninkaw fɛ tɔn min bɛ wele ko association sigida kanu mɛgɛn sikɔrɔ olu ye zikiri kɛnɛ belebele labɛn musolakaw ka tɔn ye min kɛra ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 21 ye sikɔrɔ ndolati kɛnɛba kan maa ɲɛma caman kun bɛ a kɛnɛ kan Maritu Jalo ka fɔ la. Association sigida kanu ale ye jɛkulu ye min sigila sikɔrɔni denmisɛnninw fɛ walasa k'u ka sigida bɔ nɔgɔ la. Bamananw ko kilon tɛ sɛbɛ sa u ye zikiri show belebele sigi sen kan walasa ka 22 septembre fêter. Sigida kanu ye association mun ye association mun sigilen do jɛkulu mun sigilen do sikɔrɔni kɔnɔna na nɔ mun bɛ siraw baara ka ɲamaw kɛlɛ o association do do. Wa hakilina cogo min na an b'a dɔn sikɔrɔni depuis an ka lotissement kɛra en 98 sira ninnu tora ten an ka cɛkɔrɔbaw bɛ taa misiriw la an ka muso bɛ taa jitaw la an ka yɔrɔ ye kotiw de donc hali sɛnɛmaw n'u bɛ tɛmɛ a bɛ gɛlɛya jango mototigi ni mobilitigiw an a jugé nécessaire k'a fɔ vraiment an ka wuli an ye denmisɛnninw pour que an bangebaaw bɛ se ka lafiya cogo min na sikɔrɔni kɔnɔna na. Donc muso minnu bɛ an ka sigida la o y'a ye o dɔgɔninw n'a denw o ni o cɛw olu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka degun bɔ o senkɔrɔ. Donc ni mɔgɔ y'i kanu i kan kanu bonya bɛ mande bonya bɛ segin bɛ mande o de la an ye nin ɲɛnajɛ sigi o tɔgɔ la ko ɲɛnajɛ parce que 22 septembre ye an ka jamana yɛlɛma hɔrɔnya de don do donc bɛɛ ka ɲɛnajɛ ka dɔn vraiment a hɔrɔnyana bi o de la an b'a fɛ ka o ɲɛnajɛ d'u ma u ka se ka nisɔndiya cogo min na. Musow yɛrɛ y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka tila ka dugawuba kɛ walasa association sigida kanu ka baaraw ka taa ɲɛ. An sewalenba de don parce que an ye lajɛ daminɛ a mɛnna an ni cɛw an faralen don ɲɔgɔn kan sigida la an bɛ se ka baara kɛ k'an ka sigida lakana cogo min fo ka na se bi ma an cɛsirilen don ka se ka muso jɛkulu fara ɲɔgɔn kan an kana ɲɛnajɛ belebele kɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan halisa an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen an bɛ ji di cɛw ma an bɛ te wuli an n'u bɛ baro kɛ an bɛ tulo ni ka yɛlɛ kɛ walasa ka courage d'u la u ka baara kɛ. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ se ka kɛ fɛn foyi tɛ se ka kɛ ni kanu tɛ. Ni kanu bɔra fɛn fɛn na o kɔrɔ k'o fɛn tɛ yen mais ni kanu donna fɛn fɛn na o fɛn in o bɛ sinsin wa o bɛ jiri wa o bɛ taa ɲɛ. A ma da kanu kuma fɔli gansan ma a tilala ka kanu baara fɛnɛ de kɛ. Zigiridala caman kun bɛ kɛnɛ kan minnu nana u ka seko n'u dɔnko yira walasa ka jama la yanajɛ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Algérie jamana kɔnɔ a jira bɛ k'a fɔ jamanakuntigi si kalata bɛ kɛ décembre kalo nata maa kelen dɔrɔn bɛ min kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ ale ye cɛbɔ ye minisiri kɔrɔ don wa silamɛya diinɛ birifini biri bɛ a kan ko islamisi Abdelkader Bengrina a y'a yira sibiri k'a fɔ a ye cɛbɔ ye jamanakuntigi si kalata la min bɛ kɛ décembre kalo tile 12 a ko ni a kɛra jamana ɲɛmaa ye a b'a fɛ ka fu siri fɛn minnu da la o ye yurugu min ye Algérie jamana labɔ n'o ye Algérie jamana sigi a sen zabara kɔnɔ san caman ka sabu kɛ fangakɔrɔ tigilamaw ye k'a n'o yurugu kɛlɛ janko danaya bɛ se ka segin jamanadenw ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ. Abdelkader Bengrina yɛrɛ a kɛra minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen kun don Algérie yɔrɔw ma yɔrɔ minnu ye yɔrɔkɔrɔbadenw ye ni mɔgɔ bɛ t'u ɲɛ da olu yɔrɔw ka tourisme san 1997 ni san 1999 ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ a bɛ fanga ɲini dɔ min kɔnɔ o ye mouvement de la société pour la paix MSP o kun kɛn kun bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri a yɛrɛ kan nka san 2013 ani yengaw ma se ka ɲɛ sigila ani maa dɔw jɛra k'u yɛrɛ ta ka bɔ fanga ɲini dɔ MSP kɔnɔ ka taa mouvement El Bina sigi ni ka sɔrɔ ka kɛ o tɔnden ye avril kalo tile 18 jamanakuntigi sigi kalata min kun bolo dara n'o ma sira sɔrɔ a kun y'a jira k'a fɔ a ye cɛbɔ ye bibi kɔni na maa kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ n'a bɔra ale la min y'a jira k'a fɔ i ye cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi kalata nata la ka sabu ka kuma cayalen don
jamana ɲɛmaw surasiya ɲɛmaba general Ahmed Gaide Salla ka laɲini ye kalata in ka se ka kɛ nka jamanaden minnu ka coci kɛra sababu ye ka jamana ɲɛma kɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika jagoya jigi ka bɔ fanga na olu ko ko kandɛrɛw ka sabu kɛ kalata bɛna labɛn maa minnu fɛ Abdel Aziz Bouteflika jɛɲɔgɔnkɔrɔw don e maa o maa ni Abdel Aziz Bouteflika kɔni yɛra denmisɛnw da fɛ i sen ka ye Algérie kunkan kuma na o kumana ko min ye kalata kɔni ye ko labɛn jogo tɛ a la denmisɛnw b'a fɛ n'a ma ɲa ko a bɛ labɛn surasiw minnu bɛ fanga na general Abdel ni o ye Gaide Salla ye a ka taa ka bɔ fanga na ani Abdelkader Ben Salami bɛ furanjɛrɛ fanga ɲɛmaya la o fana ka taa ka bɔ yen ka na ni jɛkuluw ye jɛkuluw minnu bɛ se ka furanjɛrɛ fanga kɛ ka sɔrɔ nin maakɔrɔ ninnu dɛ Egyptekaw fɛ min kɛ man di o de kɛra sibiri ka dugujɛ dimanche la nisɔngoya taamaw bolodara duguba caman na ka jira jamana ɲɛma Maréchal Abdel Fattah al-Sisi la ko a ka fanga bila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye jamanadenw ka nisɔngoya taamaw boloda Misira jamana dugubaw la ka ɲɛsin jamana ɲɛma ma ka sabu kɛ a tɛ kama musalaka fanga labaara cogo la bɔnɛ banfila bɛ don maaw kunna bawo diɲɛ seleke naani setigi jamanaw yɛrɛw kɛmɛ k'u bolongɔniden ɲɛsin a ma k'a fɔ ko hakɛ maa tɛ aya min ye bɛnkan manga taabolow ye ko matarafaba tɛ yɔrɔ min bɛ Misira jamana kɔnɔ ni u kama ko Place Tahrir kɛnɛba don kɛnɛ min ni maa bɛ se k'a fɔ nisɔngoya taama kɛra sababu ye ka jamana ɲɛma min wɛ Hosni Mubaraka a n'u donna yen de kɛnɛba in san 2011 suraka ka wuli ka jɔ daminɛ Tunisie la n'a bɔra Tunisie ka don Misira jamana kɔnɔ u kun bɛ nin kɛnɛ in de minɛ k'a fa dew ni Hosni Mubaraka fana ye fanga bila n'a labanna ka minɛ ka a datugu kɛnɛ kan maa caman kun bɛ ka jira k'a fɔ Abdel Fattah al-Sisi ta ka bɔ fanga na nege tɛ an na bilen min ye Suez ani Alexandrie ye nisɔngoya taama kɛra nin yɔrɔw bɛɛ la lakana tigilamɔgɔw ye maaw caca ye nka dɔ de ye wele da k'i to Misira jamana kɔ kan Misira jamana den don ko Mohamed Ali a y'a yira k'a fɔ a b'a ɲini Misira jamana denw fɛ u ka jigin k'u ka nisɔngoya jira jamana ɲɛma ka gɛn ka bɔ fanga na a ko ni u ma dɛsɛ yɛrɛ septembre kalo tile 27 a b'a fɔ maa miliyɔn de ka bɔ ka nisɔngoya taama kɛ ko fɔ Abdel Fattah al-Sisi ka taa ka bɔ fanga na sariya dɔ t'an bɛ jamana kɔnɔ bi kabini san 2013 ni ka don bala Maréchal Abdel Fattah al-Sisi fɛ a kɛlen kɔfɛ ka Mohamed Morsi jagoya jigi ka bɔ fanga na k'a fɔ jɛnti kɛ ni a ye nisɔngoya taama ka boloda o sariya n'a ta bɛɛ denmisɛnw ye nisɔngoya taamaw boloda fa bɛɛ lajɛlen la Abdel Fattah al-Sisi yɛrɛ kunnafonidilaw kɛlen ka lasɔrɔ cogo ɲini jango bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ ka ɲɛsin ko in mɔ ko min b'a kunkan n'o ye k'a fɔ a ka taa ka bɔ fanga na maa ma sɔrɔ min sera ka kunnafonidilaw jaabi a yɛrɛ bilama a bɛ Amérique duguba la New York ka sabu kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɔngumɛba dɔ sen bɛ a kan ka dantigɛli kɛ o kɛnɛ kan surakaw ka wuli ka jɔ daminɛ na maa min na n'a y'o gɛn Zine Labidine Ben Ali Tunisie jamana ɲɛma min kun tari yɛrɛ sɔrɔ Saudiya jamana kɔnɔ a gɛn ka na se bi ma ni dabama ka wele sera a ma alamusa tɛmɛnen a ka janajaw sigira sen kan ka a dayɔrɔ laban sɛgɛrɛ o kɛra Saudiya dugu min na o ye Madina ye kira dɔ yɔrɔ laban bɛn bɛ yɔrɔ min ma ne ma ni kisi bɛ a ye nka Zine Labidine Ben Ali yɛrɛ a kun ye nin laɲini kɛ yan'a ka fatu ka to Saudiya jamana kɔnɔ ko n'a kɛra dafɛn ye bɛɛ a ka da ye a ka taa da Madina de o bonya fɛnɛ tora a bolo Saudiya ma ɲɛmɔgɔw fɛ sibiri a ka janajaw sigira sen kan ka da yɔrɔ laban la Baki a kaburu do la a y'a min ye a ka denbaya fankelen min ni o bɛ Tunisie duguba la Tunis dakabana kina min bɛ wele ko Sidi Bou Saïd olu ni maa min y'a kanu Tunisie ka denw na k'i bɛ taa foli la a tɔgɔ la ye o fɛnɛ daga bɛ i ye n'o tɛ a ka saya ma kɛ o n'a ɲɔgɔnna mankutuba ye a kunga ka sabu kɛ a ye jamana mara cogo min na Tunisie caman dɔrɔnlen don a kɔrɔ hali a ka saya dɔw ma se k'a dayɔrɔ sɔrɔ u fari la ka sabu kɛ u ye degun min sɔrɔ a ka mara kɔnɔ Tunisie kunna Saudiya jamana fɛnɛ kɔnɔ kunnafoni di gafe ma o n'a ɲɔgɔnna kumaba kɛ a ka saya yɛrɛ fɛnɛ ka a ko kɔni sɛbɛkɔrɔ fari fara Saudiya jamana kɔnɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛma bira mankutuw ka kɛ a kunga o n'a ɲɔgɔnna ma kɛ a la Tanzanikaw fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS ye a jira k'a fɔ Tanzanie ma ɲɛmɔgɔw bɛ k'u kuru n'olu ye Ebola bana kɛlɛliko la k'u tɛ k'u jɛya ka sabu kɛ Ebola bana min kɛra sababu ye ka maaba fila ɲɔgɔn na bɔnɛ ani na Congo Kinshasakaw fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara ka cɛsiriw bɛn bɛ a kunbɛ cogo de ma a kana se ka walankata ka se jamana wɛrɛw la
ko nka ko n'a ta bɛɛ ko Tanzanie ma ɲɛmaw tɛ k'u jɛya u ye ka sabu kɛ u y'a mɛn septembre kalo tile 10 k'a fɔ maa dɔ bɛ yen min bɔra Congo yan b'a fɛ ka don Tanzanie kɔnɔ sigasiganaw kɔni walikele tamasiyɛnw minnu yera a la o ye Ebola bana tamasiyɛnw ye ani maa minnu fɛnɛ dorokora a yɛrɛ ma se ka sɔrɔ nka ni maa minnu dorokora olu sɛgɛsɛgɛli a taara ye k'a fɔ Ebola bana in tamasiyɛnw bɛ olu la olu bilama lasagonen don min ye OMS ye a y'a ɲini Tanzanie ma ɲɛmɔgɔw fɛ sa lɛni u ka lajɛ ka jɛ ka maa ɲini ɲɔgɔn fɛ n'o y'a sɔrɔla fana k'u bi maa fɛnɛ dɔn maa min ni Ebola bana tamasiyɛn bɛɛ la o kunnafoni ka lase u ma u ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ko in kunbɛn nka Tanzanie ma ɲɛmɔgɔw ma kɔni t'a dɔn u bangu ye fɛn min ye k'u jɛya OMS ye u k'olu ka jamana kɔnɔ ko Ebola bana maa kelen tɛ a kɔnɔ minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ale bɔra k'o dantigɛli kɛ a baara ta maa minnu bɛ yen ni banabaatɔ in walikele banabaatɔ in ɲankuma n'a n'u dorokora septembre kalo tile 14 yanni jamana ɲɛmɔgɔ ka nin dantigɛli kɛ a y'a jirala k'a fɔ Ebola bana in tamasiyɛn yera olu caman na o kumana min ye Ebola bana kɛlɛjɛkulu ye ka se ka daw yɛlɛ a ye Tanzanie jamana kɔnɔ a ka sɛgɛsɛgɛli bonya o de sen tɛ ka kɛ Tanzanie ma ɲɛmɔgɔw fɛ o de kosɔn OMS ma ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko ka ko to nin cogo in na maa min ye Tanzanie jamana cɛsi n'a ni maaw dorokora ni a b'i n'a fɔ ale de bɔra ni bana in ye Congo Kinshasa yanfan fɛ ka don Tanzanie kɔnɔ n'a ma ɲini ka ye bana kunbɛn man di k'a sabu kɛ a bɛ ka taa bɛɛ a bɛ ka jɛnsɛn ka taa di o kumana min ye OMS ye a y'a jira k'a fɔ Tanzanie jamana a fɛnɛ kan ka fara jamanaw ka jamana minnu ni maa kan k'i jandu la k'a fɔ Ebola bana bɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ bawo ani jamanaw minnu tɛngun bɛ ɲɔgɔn na Congo Kinshasa a ye maa ba 2 ni kɔ f'a ye Uganda min fɛnɛ n'a n'o tɛngun bɛ ɲɔgɔn na a jirala k'a fɔ maa 4 ɲɔgɔn na sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a ye k'a fɔ Ebola bana bɛ olu la o maa 4 bɛɛ fɛnɛ tora o de kosɔn OMS t'a fɛ k'i sigi ka ko lajɛ Tanzanie jamana kɔnɔ. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka nin dantigɛli ye ka sanga ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ɲɛɲɛninw ye 22 septembre ntɛnɛn septembre kalo tile 23 o ye don ye don min di baara jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen la wa a bi sara minisiri min ɲɛsinnen don foroba baara ko ma a y'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ bɔra jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ k'a jira k'a fɔ baara ti kɛ ntɛnɛn septembre kalo tile 23 Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen la tɛgɛnɔbila kɛra sɛbɛnfura ɲɛnabɔba fɛ ni o ye Dr Yaya Goloko ye ka bɛn ni 22 septembre in ye yan'an ka ko don ɲɔgɔn na a ka dɔn k'a fɔ bakuruba kunnafoni kun ye 2 de ye Mali jamana san 50 ani san 9 a y'o sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya la san 1960 san 2019 septembre kalo tile 22 o ɲɛɲɛninw bolodara jamana kɔnɔ jamana ɲɛma ye tasibila kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min jɔ bɛ k'o kɛ tasibila kɛ yɔrɔ ye surasiya daga yɔrɔ katikaw fɛ fana défilé duman o fana sigira senga surasiw ni jamana ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ka laban ka minɛ minnu bɛ u bolo ɲɛ ka da olu kan ninnu de bakuruba kunnafoniw ye don kɛra ni minnu ye kunnafoni kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔ san jama 22 ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen la k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'ala sɔnna ma.